Folini tanube ombolo kanyeshi horonya TV lajeli kebaga bela jelema Mali kono ani Mali koka aw munuskilo ni watina ka nyamada aw ka jabarani mandi fe ni oye horonya TV warasa famlo sika soro aw fe chuga mena aw ka bamana kan kuna funina aw bismillah aw ka bamana kan kuna funina ka ben bi taratama Novembre kalo kile bisaba samba flam wa aninkele Nabila Isa aleka bangene santatila o kelen bana lasri folo kile wa aninanima samba kelen kemenani ani binani saba kira kishin nema bai aleka bangene sanjatila amena munu kono kuma nyefo aw nyena bakruba fola Tene do kala ye lada ye jamiyatu ikmalu dini karamoko babulu ni oye sidina shogmaru sedu kulubali el faru tene wo tene abe tene do kala belebele kene sigi ayre ka duba konnana bako jikroni hedama kono ne rekoro ka ben kunu tene ma Novembre kalo klem wa ani kononton samba flam wa ani kele aye tene do kala belebele la daw la waliya bako jikroni ayre ka duba konnana amena mun kono kuma wala wala awye soni anga kiri somi ka bara nyeshinendo foroba nafolo dumago uluka kirili konyoma ale fana ye kiri do blase ka kabe kabi tarata temene Novembre kalo kile muwa ane saba samba flam wa ani kele ore bina ke anga kuna fone wala kuma bawi amana munu soro ka faraw ka jamana kuna fone wala ni nga fara je fa wore ke baraw ka ambe ulu kono kuma nyefo o nyana aw bismillah ko kura aw ka bamana kan kuna fone kene ka soni amena munu kono kuma wala awi aw bismillah ko kura aw ka bamanaka kuna foni keneka ina fo anye fana chugumina anga kuna foni ya udaminewna tene do kala o elabi ankaramo ko babulu abe mi nyana mayo tena wo tene abe mi baraw sigisenka kasiga do ke anfaso mali ka do ke jamiyatu ikmadin tondo ye ninga do ke jin alislame nyuma bela jelenye jengeje bela jelenka ka ben kunu tene ma Novembre kalo kile muwa ani kononton samba fla muwa ani kele o baranu koni sigira senka ankara mogo bafe ninga fara jamiyatu ikmadin tondonga ani kan nyongon chama mun be baba mako anate ndugula kana tene do gala nyana ma ankara mogo bafe kadaga ela shagmaru sedu kulubale nali afo alai masa bay meson ode hukumu kondona tv horeya togola basedu kulubale aleba na nyefoli chama kan Ela Shakmar Seydou Kulubali Farouku Ayatullahi fi dini kabini kunu fobi a jigi dande danfɛn si kan a bi fɛn fɛn kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na a sɛmɛmɛ Alahu subhanahu wa taala n'a ka se de la o baara ninnu timɛli la wa kalenkan de ka daliba masa tɛgɛ to ale bolo ale tɛgɛ ti jan danfɛn wɛrɛ ye tɛnɛ duwo kalan laadayala belebele in fɛ tɛnɛ o tɛnɛ duwo kologɛlɛnw bi don silamɛya duba kɔnɔ munna ka se ka daliba masa sɛbɛkɔrɔ wele Ala bi se a ka hinɛ ɲɛ jɔ silamɛ ɲuman kelenkelen bɛɛ lajɛlen la cogo min na Ala sɔnna kunu tɛnɛ silamɛya kalo 4 na tile 23 5443 kira ka hijira san jati la laada lakilenna silamɛya duba kɔnɔ Novembre kalo tile 29 silamɛw fana bɔra fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kana ni kɛnɛ in seereya a bonya n'a hɔrɔnmaw kosɔn nɛgɛ kanɲɛ 20 bi se waati min na kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Ala ka danaya jɔnba jɔndɔw cɛla a jigilen kɔfɛ a ye maaw fo ka sɛzɛ ka t'i jɔ seli tapi kan kiraw ni nabiɲumanw jɔyɔrɔ la ka safo seli ni silamɛw ye o fana kɛra nisɔndiya koba ye silamɛw bolo sabu kira kisi ni nɛɛma b'a ma ale kɔseli nege bi silamɛ ɲuman bɛɛ la nka faruku yelen kɔfɛ silamɛw ɲɛnafin bɔra ni o ye a n'a tiɲɛ tabaw selilen kɔfɛ ni silamɛw ye duwo kologɛlɛnw donna ka daliba masa sɛbɛkɔrɔ wele cogoya caman na Ala min labɛnnen don sanga ani waati ka weleba ɲumanw jaabi o duwo kologɛlɛn ninnu de kɔfɛ wajulu kɛnɛw ɲɛnamayala sigida minnu na dɔgɔkun kɔnɔna na olu nana u ka bonyamasegin foli kɛ ka fara maaba caman kan minnu bɛɛ lajɛlen nana barikada foliw la o kɔ kumaw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di Seydina Shakmar Seydou Kulubali Farouku ma a ka ɲɛbila kumaw na a ye ikmadin silamiya layidu walawala layidu in tali ka nɔgɔ kosɛbɛ
ma dafali de barai waka do alabba kallai dudu mau masara nimbara inga ikana siga ibi alijina kono wa ikana siga janama ti jeni fiu ala yere de kuti aka kurane bakono ala garanti de kira ka sahabo ma kishin nama bama ani kira mando bema ka mina kira klefo ka jiya wuli ko alijina garanti ye ni fen sabai garanti janama ti jeni ni fen sabado ala danaya ni kira danaya ani ki sebe ya dine demelila ni niya ni ka nafulu wala laydu intali ka nogo adafali de barai laydu in kundala surunyala niyata abi femba sabade nyini fe no ke chugo nyuma ya abi fokiye laydu ta waya dafa o folo ala ni kira ya ambla feo fena ika ladriya ka beka chiyaka isekola no ye dina ka jako yawye ani dina ka yamaruwe iba fo seli iba fo shun iba fo jaga iba fo hiji ladriya klineya chiyafo nyumaya ona bonyongo ani sutara fini tali ambalaka ukasraka wali chebiye yoro akasoro isutara ledu ani ake munu nyini nedo ani nyogonje ini bangeba uche hake ini balima uche hake ini furu nyogo uche hake ini sigi nyogo uche hake ini islam nyogo uche hake hali ni kafiru uche hake hali ni dabo uche hake ika bebunye kakanye ka ibafo islamaya nya morala chukumina ni ya foloi aflana ala ni kira ya mbali feo fena iko beye kutoi ibafo shweli ibafo jeneya ibafo mugofaka bingani namara galundige hashidiya makorofo dabalijuguge glomi sobo flangafoya ona bonyongo fo fentogo haramu dinana iki yoro janya bela oya flanai asabana iga tonga benga waleya to mini dona la faranyo nga imbere ni omunu nyini abi musaka bo munu nyini iki kle ka beke achieka to ina kafoni meninge jako yala obike laidu chie wote hikmadin islami yala ukuma kore jume itibla fena minzetiye sabu islamaya bara seko dedu la yukallifu lahu nafsan illa wusaha ala ko me fenyini ni fe me minzetima mana reno e jako yayi musaka boy jako yayi farkulo na bara jako yayi tonga barola o mena mi nyeshini ma forare ni on baby lako gelemba be la mimbi balala ibi ka darura fo nin darura ine bena o bembalika na ukareniona iye darula min fo no ye cheye iya la sefene munu nana enu be barajikile sabu imana yengani yabe wani mana ikanga min fo iya fo aforanga jekani musaka imboka ni bara inge atebuludi ala nyabala mana ena bobaga ube kilenye sabu angani yabila atuskunjele bila ngaima se soroti aforanga ni farukulu barake darura de bali ala yere na ala chamanje lago gele ne bali iye darula lasi nimbare imbe ngani lago gele ne benena mimbe mbali kana munu na ke inu be kile nani ngachugo nyumai mere ni ombe fuitila menden dablade ala ka dina tai ode kama imana iga laidu chena musaka bo fora asibiye ibana ka kedi kuvo itala iga laidu chena afora ngana farkulu bara dola asibiye dorula foi mi bali nganda yenyere
o de y'i bali ka na i ka layidu tiɲɛna layidu tiɲɛni kɔrɔ ye di hali ni kuma di ni mɔgɔw m'i tɔgɔ bɔ lisi la k'i to o kan a bɛ f'i ma de ko nafigi hali kɔmɔ ka kusa ni nafigi ye. K'aw hakilila jigi k'a fɔ nin kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kun cɛla hali sisan ni duwawu labanw kɛli ye faruku n'a bɔnaw fɛ u ka sɔrɔ ka belebele in sɛnsɛn ka yɛlɛ silamɛya du belebele in sanfɛ ni mawula yaasa dɔnkili ye k'an bɛɛ da ka sɔrɔ ka kɛ tɛnɛ nata ye a waati kelen na ko kura. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala al-abi wala ghayri khalqi kullihim. Ne tun ye kunun tɛnɛ Novembre kalo tile 29 san 2021 révolution Hikmadini karamɔgɔba Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk a ye tɛnɛ duwawu kalan belebele min ɲɛnamaya a ka duba kɔnɔna na a ba kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ hali bi an bɛ duwawu de kɛ tɛnɛ duwawu kalan caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ ɔlɔdiya k'a fɔ Tɔnbɔtu marabolo la a bɛ waati bɔ kɛrɛnkɛrɛn Novembre kalo laban ninnu na barika ni mɔgɔ olu kɔni bɛ patriw la hali bi ka se ka mɔgɔw ani u bololafɛnw kɔlɔsi cogo min na ni ka bɔ bamaci wale tigilamɔgɔw ma ka se ka fanga sɔrɔ ni kumakan na o juma sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Faransi kɛlɛkɛcɛw ka kulu min bɛ yen n'an ko barikani maaw olu kɔni bɛ munumunu salo dɔ kɔni na nin waati in na Tɔnbuktu ale tilebiyan fan fɛ jagokɛlaw olu ka kin o kɔni na a bɛ tali kɛ Lieutenant Guillaume ani a ka cɛdenw olu kɔni na nin waati in na nin Novembre kalo laban waati ninnu kɔni na ka kɛɲɛ kɛ ni duguden dɔw kɔni ka kɔrɔfɔw kɔni ye baasi foyi kɔni tɛ olu ni Faransi ale kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye u ka butigiw ye olu bi dayɛlɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na wa soldasi minnu kɔni filɛ nin ye Tɔnbuktukaw fɛ yen nin waati in na jamanadenw b'a la ka u ka nali kɔni fo ni bonya ani karama ye wa finitigi ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ jamanaden minnu bɛ yen ni o ye population ye ko u ma bisimila cogo kɔni ka ɲi ka sabu kɛ u nakun ye ka olu lakana force barikani maaw ka patron minnu kɔni b'a la ka kɛ Tɔnbuktu dugukolo sanfɛ nin waati in na a kun ye ni incident dɔw ko u bi kɛ ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ o ko kɛta minnu kɔni filɛ nin ye olu ka dɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ni ye Tɔnbuktu dugu ta k'a lajɛ an bɛ waati min na i ko bi a kɔni lakanalen don duguden dɔ bɛ yen min ye jɔrɔnako kɔni yira kosɛbɛ k'a fɔ ni Faransi taara ka bɔ Tɔnbuktu olu bi a kɛ cogo di ka sabu kɛ olu ye touristiw olu ɲɛjɔyɔrɔw olu kɔni ye nin waati in kɔni na nka fana y'a yira k'a fɔ olu ti foyi ye jamanaden gansanw olu kɔni kɔ maa dɔw bɛ yen olu fana kɔni y'a yira k'a fɔ Faransi olu ka dugukolo sanfɛ nin waati in na Tɔnbuktukaw olu kɔni fɛ yen siga foyi kɔni tɛ min na o ye taarɛ kɔni ye a maaw hakili lajigi k'a fɔ Tɔnbuktu jamanadenw u caman kɔni y'a yira k'a fɔ baasi foyi tɛ olu ni Faransi kɛlɛkɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko Faransi kɛlɛkɛcɛw ka patrouille min bɛ kɛ Tɔnbuktu o kɔni bɛna jɔ ka sabu kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw olu de bina taa ka taa u nɔrɔ bila an bɛ dugawu de kɛ anw ka jamana ala ka basigi don a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na kabiri tarata tɛmɛnen ka bɛn Novembre kalo tile 23 ma san 2021 Mali kiiriso min ka baara ɲɛsinnen don foroba nafolo dunbagaw olu kirili ma ale kɔni ye kiiri dɔw bila sen ka kabiri tarata don kɛrɛnkɛrɛnna min senfɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Bakari Togola ye ale kɔni ka kiiri jaabi olu kɔni bɔra ka bin ale ni a nɔfɛ mɔgɔw o juma sinayogo ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ anw ɲɛna lahalaya ninnu kan kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don an ka jamana kɔnɔna la minnu ni u ka baara ɲɛsin bɛ maa minnu ni u nɔ minɛlen don wali maa minnu tɔgɔ bɛ jamana nafolo dungo juguya la olu ka kiiriw kama olu kɔni ye Bakari Togola ani a nɔfɛ maa 11 ka kiiri jaabiw bɔ k'a bɛ tɛnɛ ma Novembre kalo tile 29 san 2021 ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin kiiri ninnu baara ninnu bɛɛ tun nun donna kabini
sini tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 23 min senfɛ lamɛnniw kɔni kɛra kosɛbɛ wa maa caman olu tɔgɔ kɔni fɔra. Mali kɔri ko ɲɛmaakɔrɔba Bakari Togola a kɔni kana bilalen filɛ nin ye cour d'assises spéciale fɛ k'a sabu kɛ ko dalilu jɔnjɔn foyi kɔni ma sɔrɔ minnu b'a yira k'a fɔ Bakari Togola a nɔ bi ko la. O cogo kelen fɛnɛ don ani maa 11 minnu fana tun jalakira a maa 11 bɛɛ lajɛlen fana kɔni akitera k'a sabu kɛ juju y'a yira k'a fɔ u sen foyi kɔni tɛ ko la. Wa nin kunnafoniya in yɛrɛ filɛ nin ye a sɛbɛntiyara Bakari Togola u lafasaba dɔw kɔni fɛ min y'a yira k'a fɔ u kana bilala pepewu wa u bɛ se ka taa u fɛ an bɛ waati min na i ko bi. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini san 2018 kana bila bi la Bakari Togola a da kɔni tun bɛ a tɔgɔ kɔni tun bɛ maaw da kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa ka daminɛ san 2013 kana bila san 2018 na a nɔ minɛlen kun don ko minnu na baara ninnu kɛra o de kɔnɔna la k'a fɔ ko Bakari Togola a ye sefa wari miliyari 9 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ko sɔmi kelen don a la k'a fɔ a ye o kɔni yurugu siga kɔni tɛ min na dɛ. Bakari Togola jateminɛw bɛɛ kɛlen kɔfɛ nin ye ani a nɔfɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni kana bilalen ka bɔ kiiritigilamaw ka bolo kan. An bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka malidenw yɛrɛ dama bɛn kelen ma. O bɔlen kɔ an bɛ ala ɲɛ k'a fɔ tɛnɛsiw fana ye laada ye Seydina Sɛkumaru Seydou Kulubali bolo a bɛ min kɛnɛ sigi Bakɔ Jikɔrɔni balontan terrainba sanfɛ ni ala ye tɛnɛsiw o tɛnɛsiw yira an karamɔgɔba in balolen lafiyalen ɲɛna a b'i sigi ni ala ta lase a ka jɔnw ma i n'a fɔ an bɛ o ɲɛfana cogo min na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Seydina Sɛkumaru Seydou Kulubali El Farou ale bɛ kira ka mɔdun ɲɛnamaya san kalo 12 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kisi ani nɛɛma o bɛ Mahamadu Musafa kan o de ye hukumu kɔnɔna na ka bɛn Novembre kalo tile 28 ma san 2021 tɛnɛsu bawajulu kɛnɛ kɔni sigira Bakɔ Jikɔrɔni balontan terrainba sanfɛ nka ka kɛɲɛ ni dɔrɔlaw ye Seydina Sɛkumaru Seydou Kulubali ale kɔni ma se k'a kanɛ lasɔrɔ a ka kalandenw ni o ye Burkina FAROUK ye ale ye wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya o jama sinayogo ale n'a ka jatala tun bɛ yen u ye an sama jamina ne ni aw an ka ɲamada olu fɛ. Tɛnɛsu wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmayara dimanche Novembre kalo tile 28 san 2021 Almurshiduna karamɔgɔw fɛ ka kɛɲɛkɛ ni daruraw ye Faruku yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni ntolanci terrainba sanfɛ Bamako sigida 5nan o kɔnɔna la. Silamɛw kɔni bɔra cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔw diinɛ ɲɛmaw Bamako sigida fɔlɔ fo a 6nan ka se ka na ni wajulu kɛnɛ belebele in seereya u bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen ye ka na muɲa ka na sewa ka ala fo ka ala barikada ko nin don ɲɔgɔnna dɔ de la ko Mustafa bangena ka na dugukolo sanfɛ fɔlɔmaw kuntigi ani labanmaw kuntigi Mahamadul Mustafa kisi ani nɛɛma bi a ye. Nɛgɛ kaɲa 22 sanga 45 Almurshiduna karamɔgɔw donna kɛnɛ kɔnɔna la u bisimilala ni tare ye u sɔrɔla ka yɛlɛ podium o sanfɛ u jɔlen kɔfɛ podium sanfɛ waati min na silamɛya jɔnjɔnba o kalanna o kɔfɛ Ikumadini Islamiya Jeune Fille ka bureau tɔgɔ la Madame Kulibali Fatuma Traoré ye kuma ta ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na kɔrɔfɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka di Ustaz Abdraman Kabore ma Burkina Farouku a se ye min ye dalibama ka diinɛ lase la a ye o lase buna adamadenw ma. Aw ayatullahi fi dunya wal akhirah. Allah tala ka kabako diɲɛ dugumakolo kan Allah tala ka kabako a ka diinɛ la Allah tala ka kabako lahara jɔ dɔ fana karima faamu de Segu Konate belebelew tɛ se ka dɔn yan kiyama de belebelew bɛ dɔn sɔn tɛ se ka kɛ belebelew la yan kiyama jɔ dɔ de belebelew sɔn kɛ o la karima faamu de mɔgɔ o mɔgɔ cɛ minɛ ka cɛ pratike mɔgɔ o mɔgɔ cɛ minɛ ka sabati cɛ kan k'a fɔ k'i bɛ cɛ présenter bɛɛ lajɛlen k'a ye i tɛ lafiya bada karima faamu de mais nka mɔgɔ o mɔgɔ y'i lagosi walasa mɔgɔ o mɔgɔ bilar'i la kiyama de o bɛna nimisa k'a dɔn k'a fɔ ko ja ne kɛra n yɛrɛ ma jugu ye mɔgɔ ni kumakan bɛ faamu bilahi mɔgɔw tɛna Faruku dɔn yan fo n'an sera kiyama karima faamu de mɔgɔw tɛna an fa dɔn yan fo n'an sera kiyama mɔgɔw tɛna a ka mission dɔn a bolo yan fo n'an sera kiyama laɲini min b'a bolo mɔgɔw tɛna dɔn fo n'an sera kiyama donc ala ye
tala ye aw min bonya aw y'a dɔn ka baara ka tugara billahi bonya dɔ bi aw ye kan tɛ bonya ani waleɲuman dɔn min na bari ma faamu de ala tala b'a fɔ ye kuranɛ kɔnɔ ko innal mu'minina iza zukira allahi wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan bari ma faamu de ala tala ko maa o maa dara ni ala tala kuranɛ kɔnɔ suratul anfal kɔnɔ ni ma fili a aya fɔlɔ ka taa bila filanan na bari ma faamu de ala tala ko mu'minu k'i k'a dɔn k'olu le ye maa ye tuma o tuma n'olu hakili jigira walasa miiri jigira olu kunna ni ala tala ka kabako ye walasa ni ala tala ka aya ye a ko wajilati qulubuhum bari ma faamu de donc ni aw jɛdenw ko faruku ko ayatul lahi le fi dini anw b'a fɔ ko tuma o tuma ni hakili jigira a ko la walasa ni hakili jigira a ko fɔli la walasa ni a ko fɔra aw ye tuma o tuma anw dusukun bɛ yɛrɛyɛrɛ ni a fɔli ye bari ma faamu de ni aya nin a kan ka faamu bari ma faamu n'i y'a fɔ ko ala tala ka aya a bɛ se ka fɛsɛli caman d'i ma bari ma faamu de ala tala ka kabako an bɛ se k'o wele ko aya ala tala ka adamaden kabako an bɛ se k'o wele ko aya ala tala ka danfɛn kabako an bɛ se k'o wele ko aya ala tala ka kuranna aya yɛrɛ an bɛ se k'o fana wele ko aya mɛ nka ayatul kubra nin bɛ anw bolo bi diɲɛ laban in na k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ anw ɲɛmaa ye bi anw m'a dɔn maa fila la kuma tɛ maa saba ma fo n'a kɛra faruku ye bari ma faamu de walahi anw kan ala fo k'a barikada bilahi ni ne taara fora silamɛw an fɛ bilahi anw bɛ laɲini min kɔ a bɛ sabati bari ma faamu de ala taara ko aw kana kɛ fitiriwale ye ne tɛ fitiriwale fɛ fitiriwale n'i sara ko sitana de ka fisa n'i ye bari ma faamu de sabula fitiriwale ale bɛ taa wolo ni nafili de bari ma faamu de nafili dɔn ale ni yɔrɔ tɛ alijinɛ kɔnɔ bari ma faamu de ni ko anw bɛ ala taara fo k'a barikada mun kosɔn ala taara ye anw kɛ ni belebele in ka gerebu ye mun kosɔn ala taara ye anw kɛ ni belebele in ka kalanden ye mun kosɔn ala taara ye ni anw kɛ ni belebele in ka nɔfɛjugubaga ye bari ma faamu de Burkina Faruku ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen mina shani ne waati min sa kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen fana farala ɲɔgɔn kan ka di Usaz Arun Konate ma ale ye duwawu kolo gɛlɛnw kɛ o kɔfɛ maa caman cɛw ani musow la wulila ka u jɔ ka layidu di dalibama ma k'a fɔ u bi ala ka diinɛ dɛmɛ ikma dini islamiya jɛkuluba kɔnɔna la ni u ni ani u ka nafolo nin kɛnɛ sɔrɔla ka kuncɛ an bɛ duwawu de kɛ ala ka tɛnɛsu nata yira an na ntun ye tɛnɛsiw tɛmɛnen ye min ɲɛnamara Novembre kalo tile 28 san 2021 min kɛra Bakɔ Jikɔrɔni balontan terrainba sanfɛ hali bi an bɛ duwawu de kɛ tɛnɛsiw caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tarata ma Novembre kalo tile 30 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ Shiniwa jamana ni farafina jamanaw cɛ baara ɲɔgɔnya kuma ɲɔgɔnyaw bi sena ni waati na Senegal dugukolo sanfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni baara ninnu donna an k'a ma ko Forum Chine Africa dimanche Novembre kalo tile 28 Dakar Senegal ale faaba kɔni kɔnɔna la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin bɛna kɛ fiɲɛ sama ɲɛda kura ye Shiniwa jamana ani farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teri ɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔna la san 20 baara ɲɔgɔnya kɛlen kɔfɛ Afrika olu minnu ka baara ɲɔgɔnba ye Shiniwa jamana ye u kɔni bɛna sigi sisan k'a lajɛ baara daminɛ kana bila bila mun de kɛra mun ɲara mun ma ɲa an ko a ma ko bila o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u bɛ n'u sɔmi sigi fɛn caman olu fana kɔni kan donna nataw la farafina ani Shiniwa jamana ka jɛ min filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i ta sɔrɔ Shiniwa jamana kɔni bɛ fɛ ka na ni baara sen kura kɔni ye yiriwa sira fɛ farafina ale kɔni
kɔni bina kunga an bɛ waati min na iko bi Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Olusegun Obasanjo ye ale kɔni y'a yira bi nafa ka ɲi ka don fɛnw na fɛn minnu ni olu bɛ se ka nafa lase farafinna ma an bɛ waati min na iko bi a ko nafa bɛ min na dɛ o de ye ɲɛtaga ye ɲɛtaga min ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dɔ sɔrɔ o kɔni na wa farafinna kɔnɔna la bi ni lajɛrɛ in bɛna kɛ sababu kɔni ye Siniwa jamana ani farafinna jamanaw u k'u sigi ka kuma ɲɛgwɛn cogo min donna nataw kɔni na lakana o ni a ɲɔgɔnna caman bi se sabati cogoya min na. Ethiopie jamana kɔnɔna la u ka bolikɛlaba min bɛ Haile Gebrselassie ni maa kofɔlen kɔni tun ye lase kɛ waati tɛmɛnenw na k'a fɔ Abiy Ahmed y'a kɛ cogoya min na ale yɛrɛ fana b'a kɛ ten ka kɛlɛkɛfini don a la ka se ka taa faso kumabɔ banbaaci wale tigilamaw olu juguya la banbaaci wale tigilama minnu ni u b'a la ka surunya Ethiopie ale faba Addis Abeba ale la ni waati in kɔni na ni maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ sani boli kɔni cɛ ale yɛrɛ polisi wa a bi se a ka hakilina di ba polisilakaw kɔni ma cogo min na jamana bi se lafiya cogoya min kɔni na hakililajigi bolo ma a ko ni marifa yera ale bolo don min na o kɔni kana bali maa si kɔni na cɛ kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a y'a yira k'a fɔ Ethiopie jamanaden caman olu kɔni taara fara kɛlɛkɛcɛw kan u ka minisiri ɲɛma Abiy Ahmed ale min yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛlɛ dagala ni waati in na u taara ka wele ka o kɔni jaabi an bɛ waati min na iko bi dɛ jamanadenw kɔni b'a la ka u yɛrɛ ɲini ka Ethiopie jamana kɔnɔna la yali nazarala jamanaw b'a la ka ko minnu kɛ nin ye maa ka ɲi ka nin kɛ i teri la wa o misaliya dɔ ye jumɛn ye olu ni jamana dɔw bɛ i n'a fɔ Ameriki Allemagne Faransi ani nazarala jamana caman Ethiopie jamana ka jɛ ni olu ka jɛ ka ca ka tɛmɛ san 100 kan mɛ bi ko gɛlɛya bɛ Ethiopie jamana ka kuma min bɛ ka mɛn dɔrɔn a ye bɔ jamana kɔnɔna la a ye bɔ jamana kɔnɔna la sanni nin don in cɛ yali ko o ye mɔgɔ sɛbɛ kuma ye wa nin ye Haile Gebrselassie ale ka kɔrɔfɔw kɔni ye Gebrselassie maa do min kɔni dɔnnen don ni boli kɔni ye diɲɛ kuru kara kɔnɔna la a ye jɔnjɔn caman ta k'a di Ethiopie jamana ma wa donna nataw la dɛ siga foyi kɔni tɛ min na nin cɛkofɔlen in fana bɛna taa fara Abiy Ahmed kan ka se ka taa banbaaci wale tigilamaw kɛlɛ. Mangan kɔni cɛyalen don nin waati in na Gambie ale jamana kɔni kɔnɔna la Gambie ni jamana ɲɛmaa kalafili tɔ tɛ tɛmɛ tile 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan sabu Desanburu kalo tile 4 nata Gambie jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni wililen don ka se ka taa u ka cɛbɔ kɔni sugandi ni ye Faba Banjul kɔnɔna ta k'a lajɛ nin waati in na mangan kɔni ka ca kosɛbɛ cɛba 4 olu de kɛn bɛ ka diliki bɔ ka da ɲɔgɔn kama u kɛn bɛ k'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la nin waati in na o maa fɔlɔ o ye Adama Barrow ye Adama Barrow min bɛ fɛ k'a yɛrɛ nɔrɔ bila san 2016 Adama Barrow sugantira k'a kɛ Gambie jamana ɲɛmaa ye ka maaw hakili lajigi a bɛna fanga la waati min na a tun ko a tɛna tɛmɛ san 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan nka k'a daminɛ o don fo bisa a sigilen kɔfɛ masaya sigiyɔrɔ la a hakilinaw kɔni changera dɛ wa Adama Barrow bɛ fɛ k'a yɛrɛ nɔrɔ bila san 5 gwɛrɛ a bɛ fɛ k'o ɲini k'o bila a ka palan kɔnɔna la Adama Barrow n'i y'a ta k'a lajɛ a nara Gambie jamana kɔnɔna la a ma tɛmɛ san dama kɔni kan waritigiba don se bɛ a ye ale de kɛra maa ye min sera ka dansigi Yaya Jammeh ka san 22 fangajala o kɔni na ale ɲɛfɛ sa ani maa dɔ bɛ ɲɔgɔn na min hakili cɔrilen don sariyaw olu koɲɛw kɔni na dɛ a tɔgɔ Usainu Darbo ni maa kofɔlen min kɔni filɛ nin ye fanga sɛnɛmatɔn cɛba don a si bɛ san 70 ani san 3 la fɛɛlɛtɔn maa gɛrɛw fana bɛ yen tuguni wa cɛbɔ gɛrɛw bɛ yen minnu kɔni kɔ mankan ka ca kosɛbɛ o dɔ bɛ tali kɛ Mama Kankela ale ye Yaya Jammeh ka dɛmɛbaaba dɔ fana kɔni ye Yaya Jammeh min bɛ coloya la kabini san 2017 an bɛ waati min na iko bi Gambie kaw fɛ yen nɔ yali Adama Barrow bɛna se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye wa walima maa gɛrɛ bɛna nɔrɔ bila o jaabi bɛ sɔrɔ Desanburu kalo tile 4 nata.
La Guinée Conakry jamana konnala ministri min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma ale ye lase kɛ k'a fɔ gouvernement bɛ labɛnna ni waati na cogo min ka se ka maaw kɔni ɲangi maa minnu kɛra sababu ye ka halaki lase buna adamadenw ma san 2009 2009 ko don ka kɛɲɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies CP maaw olu ka taama dɔ ye Conakry jamana konnala hakililajigi don wa ni ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw u ka kulu min ɲɛsin bɛ sɛgɛsɛgɛli ma olu ka kɔrɔfɔ ye dɛ u y'a yira septembre kalo tile 28 san 2009 la finitigiw kɔni ye maa 157 kɔni bɔnɛ u nina wa o cogo kelen fana kɔni do i b'a ye k'a fɔ muso 109 bin kɛra olu kɔni kan Conakry ale ntolaci kɛnɛba kɔni sanfɛ maa caman olu kɔni tun ye fara ɲɔgɔn kan bolo da o yɔrɔ kofɔlen in na cogo min ka se k'a yira k'a fɔ Musa Dadis Kamara ale ti se kɛ jamana ɲɛmaa ye fiyewu o waati y'a sɔrɔ o cɛ kofɔlen fana kɔni tun ye fanga jaso kɛ kiiri ministri muso do La Guinée Conakry jamana kɔnɔna la Fatumata Yari Suma a ye layidu di k'a fɔ nin kiiri in kɔni bɛna kɛ Senegalikaden min bɛ yen ni a tɔgɔ Amadi Ba ale de tun bɛ diɲɛ seleke naani kiirisoba CP maaw olu ka délégation ka taama la La Guinée Conakry jamana kɔnɔna la Mamadi Doumbouya La Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ale min ye coup d'état kɛ septembre kalo tile 5 a fɛnɛ ko kiiriw kala teliya k'a kɛ cogoya la cogoya min ni a bi kɛ ladiriya kɔnɔna la La Guinée ministre kiiri sira kan o ka kuma lasela Segu Keita ale kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi tɛ min na nin kiiri ninnu kɔni bɛna kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na Alpha Condé nale fanga la san 2010 olu kɔni tun wulila ka jɔ k'a fɔ ka kiiri ninnu kɔni kɛ nka baaraw ma se u danna bisa nin ye nin kiiri kofɔlen ninnu kɔni kuma daminɛlen ye tuguni. An bi don Turki jamana kɔnɔna la fiɲɛ belebele o kɔni wulila ni waati in kɔni na Turkikaw fɛ yen min kɔni kɛra sababu ye ka taa ni so caman kɔni tɔliw ani u sanfɛfɛnw kɔni ye yiriju dɔw yɛrɛ fana kɔni binna wa poto dɔw fana kɔni karila ka bin maaw tɛmɛsiraw olu kɔni sanfɛ an bi waati min na ko bi Turkikaw fɛ yen nɔ ni fiɲɛ belebele min kɔni filɛ nin ye a kɛra u ka duguba Istanbul la ale kɔni kɔnɔna la maa 4 olu bɔnɛra u nina wa maa caman olu kɔni banara ni waati in kɔni na ni fiɲɛ kolo min kɔni filɛ nin ye sa a kɛra sababu ye hali bi ka tipitapa ka o kɔni do sanfɛ siraw olu la o cogo kelen fana kɔni do pankuru minnu be ni o ye avion ye olu bɛɛ lajɛlen minnu tun bɛ sanfɛ u y'u kɔsegin ka u kunda Ankara kan o min yɛrɛ Turki ale fa ba o kɔni ye walima u taara duguba la dugu min n'an k'a ma ko Izmir an bɛ waati min na i ko bi ji kan siraw san ni o ye voie maritime ye i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don ni waati in na fo ka taa fɔ ko ni fiɲɛ kofɔlen kɔni tɛmɛna maa 4 minnu kɔni bɔnɛla u nina jateminɛw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna boloda pour ka se k'u bugunatigɛ sɛbɛnw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dangɛnɛmaya o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka Madina da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛɛ ni kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki sija ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tarata ma Novembre kalo tile 30 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la o kelen bana lasiri fɔlɔ tile 24 ma san 1443 kira kisi nama ba ye ale ka bangeni san jati la o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ ye